arabaye Desembre kalo kile mugani kelen samba fla ni mugani fla mali kuna foni jabara na jabogo omnu yon fle sangan agawati mali kono fogata se mali ko kanama anga boloro kanoka no de mali kuna foni shoy amo foni ngo o wale nyumando dante folimi ani wale nyumando mina obe sigile ka bamana kuna foni mi makono o wati sira obe simle ko kura kuna fondamela sabi kulukura do koni sigira senga yasa ka sharia sumba o nyebla bara o koni to o laba kulinga bara biga keka segasegeli ke ka nyeshi bara kuluma miye sharia sumba o sebeni o koni nga politique mo o lu koni aklina koni tega sega ke kele ni koyi o konna aidala ka fuma bidru de bina yeni je kulu o konna nga o chela sa matani duru o koni furanchela fanga sinsin bere ma o koni ni baren kuntakala koni atena temekle tan duru konka. Observatoire citoyen sur la gouvernance et la sécurité ale koni mega la somnike furuku ko konima anga jamana o konana wa ay gafe do bo mali franchela fanga ulu takabolo o konga o mun kera Desembre kalo kle tan saba samba fla ani mwani fla gafe furan konana sa gafe mwani nani debe a konana abeka kuma franchela fanga ketaw ani ageleya uludeka amita yoruso ko feno yoruso marfati olu koni yala yini marabolo olu fe kuka islamaya kalan o koni ke demison olu kuna kalan so olu konnana nga dugudon woni malayini ko bogotu ani chamso kana nyami nyona kalan wakati olu la kuku bo nyonga wakuni ni layini koni masabati a wakati konna ubina ko ke samu o cheme no reka kala so nunu kon datuku ame bi kuna fanda tuguni yelmankaw ko akibaro oluye yelmankaw fensa la jere muso do ko ni semina do aklina ko ni tali olla agra yoram na saude du dafi no be marika fa komini olla yelmani sereki o konna olla akuntu wala sa muso semisega do sigira nyeta bara olu bela jalin konna chugumina aklina yin ko ni bora merci kol ma o kon fe amusaga o bora ino erepen ma olu kon kuna mali kuna fon jabal na jabuko okulo garzigari kun kera ni kuna fon daman wandi ama foku o ka machine kuna fon kura o keneka